Non, su in na ka di dɛ. Non. Su in na ka di trop, su in na ka di trop. Ɛɛ, n terikɛ ni saniya dɔ ma. Tɛ taa kɔnɔna la. Ka saniya don Bercy. Su in na ka di trop, su in na ka di trop. A bɛ tiɲɛ, a y'an tiɲɛ. Mo video an sɛnɛ ka mɔgɔ. Mon frère, ko Sirikiba ye mun de ye Sirikiba de sisan? ye moriw bɛ nasi dɔ dilan ko muyiba. Muyiba n b'a dɔn ko mandiya fura. Jeli kamalenw ka muyiba de ye nin ye. Jabate, jabate. N'a yera min kɛrɛfɛ, O ye tiɲɛ ye. dɔɔnin bɛ mun na, i b'o dawula kɛ. O ye tiɲɛ ye. N'a donna ko mun na, Ahan, dɔ bɛ fara o ko dawula kan. o ye tiɲɛ ye. N'a bɔra min na, dɔɔnin bɛ b'o dawula kan. Sirikiba de ye muyiba. N'ale ye kuma bila yɔrɔ min a tɛ tɛmɛ yen kan. Ne bɛ taa muru fɛ yen ko a ye ala deli kɛ n ye, n ka muyiba, n ka dawula sɔrɔ. Dawula bɛ dilan ni muyiba de ye. A tɔgɔ bɔ muru bolo ko muyiba. Bon, o muyiba in de, ala de b'o don dɔw yɛrɛ la. N'a y'a tɛgɛ d'i ma, i bɛ muyiba dawula bɛ k'i la. Ni n'a bɛnna ko la, i b'a dawula sɔrɔ. N'a ser'i ma, i b'a dawula sɔrɔ. N'i ma bɔ a la, dɔ bɛ bɔ i dawula la. O ye tiɲɛ. Jeli kamalen bɛ ka muyiba. O ye tiɲɛ ye, o ye tiɲɛ ye, o ye tiɲɛ ye. Salamu aleykum. N'a ye dɔnkili da n'i ye, i bɛ kɛ dawulatigi ye. N'a ye ŋɔni fɔ n'i ye, i bɛ kɛ dawulatigi ye. N'a kumana n'i ye, i bɛ kɛ dawulatigi ye. N'a donn'i ka ko la, a bɛ kɛ koba ye. N'a bɔra i ka ko la, dɔ b'a jɛ, diyagoya dɔ b'a jɛ. Muyiba Jabate. Muyiba. Ah, banna. Ayiwa, n fa ko ko n tɔgɔ kura ko Muyiba. Ayiwa, tuma n y'a laminɛ ni hɛrɛ ye. N ye nin kunbɛn ni hɛrɛ ye. Den wulila ka gɛrɛ hakili la ten. A miiri ma taa juru ko la. Yo. Ani hakili ye dɔn kɛ. Naam. Finfin bɛ hakili bolo ka saribɔn. Naam. O y'o tiɲɛ n'a kanu na. O to dɔn na. Ka dɔn tigɛ dɔrɔn ka n'i sigi. Naam. A ko dɔnni wuli ka taa munna jɔ ni finman min na, o minɛ o wuli ka finman di. Maka Dɔnni wulila ka s'a ma k'a kɔ bɔ, ko munna jɔ, a ko na ma ko wari di yan. A ko i ye n dɔn, a taara wari dɔ na. A ko dɔnni ma, e ye ne dɔn cogo di? Naam. A ko min ye dɔn kɛ, o de ye defo bila i la. Babula de Alhaji Bayitilayi. Fɛn fɔ an ye. E ne ma kan ka kɛ dɔnni ba ba ye ka kɛ hakilitigi ba ye. Tan don. Ala ye hakili di Wallahi hakili b'a la. denmisɛnnin ma. Ma kɛra kamara. Wallahi ma kɛra ze. Wallahi ma kɛra. E ka ɲuman ye n'i ka kɛ. Aha. Kamara Jabate. Jabate. Wallahi ma kɛra. Alhaji Bayitilayi. N bɛ dan ta, n bɛ dugawu k'a ye. Aha. N'i bɛ boli la, Naam. i bɛ don dibi la. Naam. Tuma dɔ i bɛ taa yelen na. Naam. A bɛ don dibi la waati min na, Ala ka k'a ɲɛ ye. Naam. Naam. N'i bɛ doni ta, Naam. i bɛ dɔw dɛmɛ ka doni ta. Naam. Doni dɔw bɛ yen, o ka girin ma. Naam. Maa tɛ yen k'i mun. Naam. Maa tɛ yen don min na, Ala ka k'a ɲuman ye. Naam. N'i sigilen don, Naam. ko ɲumanw bɛ nin ma, Naam. ko gɛlɛnw bɛ nin ma. Naam. I bɛ se ka dɔ kunbɛn, Naam. i bɛ se ka dɔ kunbɛn. Tan. Mɔgɔ tɛ se ka min kunbɛn, Ala ka k'o kunbɛnbaa ye. Ah. Amina ya Rabbi. Amina, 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 amina. Ala ka duwawu la. I ka duwawu tɛ bi o Babula ye. Jabate. Den. N'i ye Côte d'Ivoire tila fila ye ka kelen jira ma bi, a tɛ nin bonya bɔ ka bɔ o tɔ la. N'i y'a mɛn fa bi ka na mɛn. Yo. N'i ye mugu ci bi ka jɔ minɛ Naam. k'a di yan, nin ka bon n bolo o ye. Naam. Wallahi. A fɔra mɔkɛ de ma ko tuba ka kɛ fa de hakɛ dɔ gɛrɛ. Yo. Dɔfɛ dɔgɔla ani gere guramori. I ko di. Gere jiramori. I ko di. A wele bɛ ale bi a wele bi ka bɔ a sɔrɔ. Allahu akbar. Sɔrɔ ka bagite tiri jɔnbaga wɛrɛ kana bagite tiri jɔnbaga. Ah. Maka hɔrɔn, maka hɔrɔn. Tarawele. Naam. Ɛ tɛ fɛ tɛ. Ni mɔgɔ bɛ i nin jate, Ah. i kan'i ba jate a la. Ayi, ayi. N'ale ye juguya, i tɛ balo. Kɛlɛ. A filanan fa ɲɛ tugun. N'i b'i jugu jate, Naam. kan'i fa jate a la. Naam. N'a y'i juguya, i ba ti na. Tan don. Sabanan fa ɲɛ tugun. Ni o ni bɛ yen, ni Ala ye ni don i la, Naam. faden kelen pewu de b'i la. Naam. I b'o faden dɔn. Naam. I wolofa. Tan. Maa ka hɔrɔn. Ni a y'a sama ka se yɔrɔ min na, n'i y'a jama ko e sigi karisa ma k'a fa ye. Ah oui, o bɛ f'i ma dɛ. Ni min fa ko mɔgɔ b'a f'i ye. Sango ye Jabate, Jabate. O tuma i kan k'i cɛsiri de. Naam. I fa y'a sama ka se yɔrɔ dɔ f'i ka se f'i ka tɛmɛ yen. O tuma n'i bɛ fadenya ɲini ni fa ye fɔlɔ fɔlɔ fa ye. Mais t'a dɔn fa ye sama ka se yɔrɔ min na Ala y'ale dɛmɛ. Ani bangebaa dugawu fa yɛrɛ ka dugawu a tɛmɛna kan. Ci cogo t'o la, nkalon t'o la. K'a minɛ Gambi. Casamance. Sénégal. Côte d'Ivoire yan. Mali la yan. Afrique de l'Ouest la. N'i bolo la kura kan hali n'i bɛ se ka tɛmɛ se kan. Sidiki ta ka di ta ye a ka mɔgɔw b'a parce que bamananw ka dali ko se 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 sɔrɔ de bɛ se dun. Maa kɛmɛ saba bi duuru dɛ mun de kɛra so in na tuguni fɛn f'an ye tuguni dɛ. N bɛ se n bɛ se n bɛ se. Naam. Sɔrɔ de b'a dun. Naam. N'i kalanna ka tɛmɛ bɛɛ kan. Naam. Min ma kalan n'o kɛra minisiri ye. Naam. Ni Ala fara i kan a b'i ta k'a ka komi ye. Mais nkalon t'o la. Mais nkalon t'o la. Mais nkalon t'o la. N'i bɛ se dɔnkili la ka tɛmɛ bɛɛ kan. Naam. Ni Ala ye dawula di dɔ ma ka garisɛgɛ d'a ma. A bɛ se dɔnkili yɛrɛ la i bɛ k'a ka kɛnɛ ye diyagoya. Awɔ sɔrɔ de bɛ se dun. O ye tiɲɛ ye. A ye kuma ban o. Ala y'a fila bɛɛ di jelikɛ ma. Iya iya. Professeur. Awɔ Lafase Ala ɲa ni fana ma o. Professeur. Yɔrɔ ta a ye sanji caman ko Ne ka adamadenya ka ban ni n kunna ko sɔrɔ n ye dumuni kɛ ni n bolo dumuni na n bɛ boli ka taa nin falen. Wula fɛ. N'i ye waritigi jɔ ka milliardaire jɔ ka masakɛ jɔ ka tɔgɔtigiw jɔ ka jɔ a b'a bɛɛ to kɛrɛfɛ. A ye ka nkalon t'o la. Kelen a b'a to fɔli la an bɛ fɔli 12 la. Mali yarɔ ale bɛ yɔrɔ o yɔrɔ masakɛ kun bɛ taa nɔfɛ. A ye nkalon t'o la. Doyen dagabanaw hali an ka ja a ye waati kɛ Sidiki ni Sidiki kun ka sisan n'i ko b'a fɔ quoi ninnu bɔra fɛn dɔ de la. Fɛn dɔ de b'u yɛrɛ la. I ko di. Walahi bilahi. Awɔ i bɛ kuma min fɔ a b'a bɛɛ kɔrɔ dɔn. Ala y'o masakɛw bɛɛ d'a ma dɛ. Walahi bilahi n'u bolo ko la a bɛ kɛ ko dɔ ye. A ye bɛ kuma fɛn o fɛn fɔ. I y'a faamuya. Masakɛw de bɛ na ni n ko bɛ kuma na a bɛ kura de sɛmɛ. A b'a a sigi a fɔli la a bɛ fɔli de bila. Ka wuli k'i jɔ fɛn o fɛn b'a kɔnɔ a b'a bɛɛ di a kɛnɛ kan siɲɛ kelen kɛ a bɛ siɲɛ 100 bɔ. A kɛra ninnu bɛɛ bɔra dɔw kan. A kɛra ne ɲɛna. Ka ca. Est-ce que b'a mɛn? Sali falen baw la. Naam. A tɛ sɔn ka kuma na. Masakɛw de b'a fa wele kabini o waati masakɛw de b'a fa wele. A bɛ t'u baro samedi su ni dimanche su fɛ. Ou bien vendredi su fɛ. A bɛ t'u baro Mali masakɛ ma tɛ yen min ma nin fa. Ayi. Fa min baro tɛ yen. Ayi. Afiriki masakɛ tɛ a fa min baro. Sidiki ka ko bɛɛ Sidiki yɛrɛ joli de la. A joli yɛrɛ. A ko b'a yɛrɛ joli de la. Alhaji Bayitilayi maa kɛmɛ saba bi duuru dɛ. Mori sɛbɛn tɛ soma ka. I ko di. A ba walahi a b'a joli de la. Cheval blanc. Ninnu ka so kɔnɔ. Tɔgɔtigi ti ba kɔnɔ abada. Dawulatigi ti ba kɔnɔ abada. Fɛnsɔrɔla ti ba kɔnɔ abada. O baara banna Ala tilal'o la. Allahu akbar. Professeur. Maa kɛmɛ saba bi duuru dɛ a barika a barika. Mais Ala bɛ maa kɛ ko dɔ ye. I yɛrɛ ka yɛrɛ bonya b'a tiɲɛ. Ne b'aw ɲininka aw ni Ala cɛ Alasani ka ɲamakala ye min ye bi yan. Ale ale ale. Ivoirien dɔ b'a la. Ayi a tɛ yen. Malien dɔ b'a la. Ayi. Sénégalais dɔ b'a la. Ayi. Ghanéen dɔ b'a la. Ayi. Béninois dɔ bɛ yan. Ayi. Ɔ i miiri Alasani bonya na k'o ka ɲamakala ka wuli hôtel la ka n'a fa la ye yɛrɛ dɔn de b'o kɛ. An b'a fɔ ka ɲamakala yɛrɛ dɔn de b'o kɛ. Cheval blanc. O ye tiɲɛ ye mun bɛɛ. Yɛrɛ dɔn de b'o kɛ dɛ. Alhaji Bayitilayi. N'a sɔrɔ o bɛ n'a fɔ sɔrɔ ni. Kafa. Tɔgɔ bɛ minnu bonya. K'u bonya k'u kɛ belebeleba ye. N'a sɔrɔ olu faso la a b'a fɔ k'a y'a fɔ n fa ye ko bi a ka na ko n b'a yɛrɛ sɔrɔ. Jabate. Babulayi dɛ. Maa kɛmɛ saba bi duuru dɛ filɛ sisan ne de ye finafɔ de ye A fa ye ne jɔ su kelen. Ya. Ka Baseku jɔ su kelen. Ya. Ka Kaja Kuyate jɔ su kelen. Ya. Ka Moribo Jabate jɔ su kelen. Ya. Ka dugukolo d'an bɛɛ ma. A fa. Ka miliyɔn 3 di Kanja ma. Kanja kun kan ka na Paris la a ka Paris ta bɔ a ma. A kɛ bɛ ka yɔrɔ min kɛ studio sisan étage sanfɛla la. Yo. An y'a sun kɛ yen. Bajalan na. A don ne yɛrɛ kumana a ma. A hakili b'a bɛɛ la. A don kumana a ma. N tɛ se tubabukan na n ko a ma n ko a tɔgɔ de ko Sise Save. N'an ko b'a dɔn an ye min k'i la an d'a k'i la. Sise Save. A kaseti de n'a y'a ka nkalon sigi b'a kɛ. A b'a dɔn a b'a dɔn a b'a dɔn a hakili b'a bɛɛ la. A don i y'a fɔ ko koko janyana. Ɔ ko ni janyana parce que Kanja bɔra a ma sa fɔlɔ a bi yan a bɔra voyage la a nana so dɔ wele o waati y'a sɔrɔ bɛnbaliya bɛ se ka don mɔgɔ ni mɔgɔ cɛ dɔɔni. Segintɔ ka na a fɔra ko Kanja ko non k'i ka so dɔ wele tuma min na a ko k'ale ka so ko tuma min ma se fɔlɔ. Ni n kɛmɛ k'i kɛ tan koko la fɛn don. 3 étages sanfɛ ka na kan voyage an ye voyage annulé ka ɲaga bɛ fɛn na ka na sumu kɛ. Voyage bɔra ma. VIP a kelen sigilen don ani fani ani mɔgɔ damadɔ n t'a dɔn mɔgɔ a sigi anw de bɛ ka an bɛɛ ta la. Ne ko a ma n ko koko ni janyana bi. Koko ni janyana bi. Ne tɔgɔ de ko Sise sanfɛ ni mun b'a dɔn. Sise sanfɛ. N'a kun bɛ a kun tɛ n kɔnɔ o ye tɔgɔ ye n'a kun b'o kɔnɔ min kɛr'i la kunun o kun k'i la bi. I ko di. Maka hɔrɔn ni de ye dafɛjɛ ye. An bɛɛ bɛ yen kɔrɔfɔli tɛ an bɛɛ bɛ yen. Ayi mɛ nkalon t'o la. N y'a fɔ bɛɛ ɲɛna ka ja bɛ ne yɛrɛ bolo. Sɔsɔli banna. Ko min kɛr'i la a kun k'i la. Ayi. A sera yɔrɔ komi a bɛ se ka sara tɛ sɔn ka sara a bɛɛ kan sisan. Kana o ka ɲi de bɔ. N ye kuma fɔ tɛ sɔn ka sara a bɛɛ kan sisan. O ka ɲi o ka ɲi dɛ. O ka ɲi dɛ. Aw la dɛ a barika. I y'a faamuya ɲamakala nata ba n bɛ fɛ ka bɛɛ ka wari de kɛ n'a fili. O de don. Aa. Ne ye bɛɛ ka wari bɛ se ka tiɲɛ fɔ jumɛn. Ayi personne. N'u farala ɲɔgɔn kan n'i k'i bɛ kuma gɛlɛn fɔ dɔrɔn dɔ b'i kunna kan. I ko di. Ah si i bɛ kunna kan dɛ. E bɛ ne ta minɛ so kɔnɔ e bɛ nin ta minɛ so kɔnɔ an faralen ɲɔgɔn kan e ko k'e bɛ tiɲɛ fɔ kelen ye ou bien k'e bɛ kelen wusa an bɛɛ an b'i kunna kan. Aa ɲamakala nata ba. N'i nana yɛrɛ n'i ma sabali i bɛ se ka bɔ yɛrɛ wa n'i bɔra a bɛ joli yɛrɛ parce que i b'a fɛ ka bɛɛ ka wari n'i ye bɛɛ ka wari i bɛ se ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ si kelen. Tan don. Maka hɔrɔn. Jabate. A y'a bɛɛ kɛ. Don min na n'a ma n bɛ fɛ ka taa aéroport ko i bɛ ka taa aéroport ko n ko non sɔɔni ni ko sali fana sali la lasara a y'a ko a y'a ko nka an laban an nana n ko a bɛ kɛ cogo di a ko an ka taa gɛrɛn na an nana gɛrɛn na an bɔra gɛrɛn na su fɛ Belgique consulat ka fɛn dɔ bɛ Bamakɔ Kuluba Kuluba nasira la village kɔnɔ olu ka ɲɔgɔn ɲɛna u ka fête dɔw la u minnu dɔw sigi ka na maa si tɛ sigiyɔrɔ tɛ sɔrɔ u tɛ sigiyɔrɔ di maa ma u tabali dumunifɛnw bila tabali kan bɛɛ bɛ jɔ jɔ la fɛnw u b'u dɔw sigi la tuma nana ne na a y'an jɔ a sen kan ne ko tuma ne ko kuma na n ko ne ka visa bɛ sɔrɔ a yɛlɛla. A fa ka di a b'a mɛn. Sɔɔni selen a ye Belgique ambassade wele ka na ko i ka passeport kɔnɔ a k'a di a y'a d'a ma ne tɛgɛ a k'a minɛ dɔrɔn k'a d'a ma yen. O dugu jɛ wula fɛ ne wele ne na gɛrɛ la a ye ne ka papier di yan visa la. I ko di. A kɛra di. Maka hɔrɔn. A ma fɛ. Professeur Cheval Blanc. Ne donna o An kalan. ne ka tila ka tila ka taa yɛrɛ ka ne yɛrɛ nalen ni basi ko an bɛɛ nana Bruxelles. An selen Bruxelles a ye Zaïrois dɔ wele. Taxi clandestin ka n don o kun taxi la k'a ka taa ni ye Paris ale yɛrɛ tɛ ma taa Pays-Bas. Maka hɔrɔn. Ne taara Paris gare du Nord la n selen gare du Nord la so kana mɔgɔ wele ne nana sɔrɔ gare du Nord la ka taa ne taara jigin Cero de ka a se Maka hɔrɔn. Segu Cero a tun bɛ baara kɛ ambassade la Portugal. Maka hɔrɔn. Maka hɔrɔn. Dunan filɛ dɛ. Depuis n donna Paris la ka segin n ma visa ka segin. Ayi. Aa. O fɔ de ko ni jeli mun n'i sɔn a b'i yɛlɛ. Mais ni mɔgɔ mun t'i fɛ n'a y'i sɔn i bɛ jigin de. Walahi walahi sunu tɛ bɛ jigin. Tiɲɛ don. I tiɲɛ ye. Kamara. N t'o de la ka relation sɔrɔ o la ka fara caman b'a la parce que ni mobili 4 de nana Mali la. O sen. Mobili 4. Fɔ Rome ka taa Maroc de dali. N taara jamana caman na ka taa delili kɛ. N ye wari sɔrɔ n ye mobili sɔrɔ n nana n'o ye Mali la. N nana Ala kɛ n ye relation sɔrɔ n ye furu kɛ n ye papier sɔrɔ. N ye livret français sɔrɔ. Ah. N ye denw sɔrɔ yen sisan n denw bɛ yen n ka fali bɛ yen. Fali. A ju bɔra nin visa de la n jɔlen sen kan. N jɔlen sen kan. Non. Allahu akbar. Maka hɔrɔn. I bɛ mɔgɔ fɛ a bɛ dɔn. Ka sɔrɔ i m'a f'i da la. Walahi walahi walahi. Nin ye jigiya de ye. Nin ye de karisa n b'i fɛ. N b'i fɛ n b'i bonya n b'i bonya jigin an ka mɔgɔw la. Nin ye o ye. Walahi. Jabate. Vraiment a diyara n ye. A diyara n ye. Walahi. Non Jabate. Sariya kɔnɔ ni tɔnɔ kumana kɔrɔ ka kuma an ma kuma ten. Walahi. Mais teriya kama n bɛ n fa sigiyɔrɔ la. Walahi. N bɛ n fa sigiyɔrɔ la. Jabate. Babula dɛ i ye nin mɛn fana. N bɛ n fa sigiyɔrɔ la. Bɛɛ ye nin mɛn dɛ. N tɛ se n ka kuma kɔnɔ. N bɛ n fa sigiyɔrɔ la. Allah. Ni tɔnɔ nana. Naam. N'a fɔra k'a bɛ yan. Naam. Anw kan ka boli ka na ale yɔrɔ ɲini. Walahi. Tan. K'a bonya cogo yira diɲɛ la. Walahi. N bɛ se n ka kuma fɔ. Naam. I b'a dɔn diɲɛ ye don caman ye. Walahi bilahi nkalon t'o la. Se ne b'a fɔ. Tan. Ne fa bɛ na sigi a bɛ conseil de di yan. Wari tɛ ni fa ye complexe. Ayi. Fa tɛ nin ye. Jabate. Jabate. Ni n y'a kɛ n'a ma ɲa n kan ka bɔgɔ bere minɛ a b'o bɔgɔ bere la. Tan. Jabate. Wallahi. Wallahi. I ma nkalon tigɛ. Ninnu de ye jɛw kɛ. Jatigiya diya don ɲɔgɔn na. Du in bɛɛ ye duba kelen ye. Jabate. N fa de y'a fɔ n ye a ko n den a ko Moribo y'i fa de ye. Wallahi. Ne y'a ye ne y'a ye vidéo la n'a kumana yɛlɛ. Yɛlɛ. N'a yɛlɛla a fɔ aa ne ka cɛ a ye marifa ci tuguni. Sango ye Jabate. A ye marifa ci tuguni. Ala. Tula. Ale de delila k'a fɔ n ye a ko n den. A ko don min na ne ni n ba bɛ furu. N dafa o don. A ko finɛ kelen min sɔnna ka tugu ne kɔ. Ka t'i ba nɔfɛ. Tun bɛ wuli kaburuso la ni tuma nana sisan sɛbɛn bɛ taa da. Kɛra walahi. Walahi. A y'a fɔ. Den fɔlɔ ɲalen. Mali ɲamakala bɛɛ taara Majɛ ka taa la. Eh Ala. Majɛ ko fana ne ti n ka nɛni kɛ fo sini ni Moribo nana. Eh Ala. Walahi bilahi. Eh Ala. Nin fɔli ka di dɛ. Bisimila. Bisimila. Ale de tilala k'a fɔ n ye. Naam. A ko n den. Naam. A ko jeli ka miliyari sɔrɔ. A fɔlɔla ba b'a la. A ko ne ka miliyari min b'a kalama. A ko Moribo. Maka hɔrɔn. U bɛ fɛn kɛ rond-point na. Mali mɔgɔw b'u ka fɛn kɛ rond-point na. Indépendance. Indépendance. Indépendance o. Banque ba min filɛ a kɛrɛfɛ a tɔgɔ ye. Ecobank. Ecobank. Ko jirisun min b'a a da la fɔlɔ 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 de la. O tɛ Ecobank ye yan fɛ. Mun bɛ ka taa. Mun bɛ ka taa yan fɛ. Ka taa le côté fɔ o ye. N'i bi bin mun na n'i bi bɔ étagère ka na a b'i droite fɛ. Ecobank. Ecobank. Ecobank ouais. O y'a sɔrɔ a wagati la a bɛ fɔ Bank of Africa. Bon Ecobank in dɛ. A ka conseil baara jumɛn de don min bɛ wari jate. O de ye wari jate ka dafa ale taalen ka tila ka wele ko dɔ bɛ wari jate. A ko ne de b'an ka don mori kɔnɔ yan. A ko wari dɔ ye wari jate cogo di e y'a daminɛ ba ka ɲi. O sɔrɔla k'a fɔ min ye wari jɛ kun min sɔrɔla la a y'a ɲɛfɔ. Min y'a jɛ o tila ka fara a kan. A yɛrɛ de tun bɛ banque la. A don miliyari de tun bɛ ani dɔw. O y'a sɔrɔ Mali bɛɛ o y'a sɔrɔ Mali bɛɛ kabini Ala ka Mali da. Dɔnkilidala ni fɔlikɛla ni kumana kuma miliyari sɔrɔ. O ma na fɔlɔ. O ma na fɔlɔ. O bɛ kun tɛ fɛn ye. A bilahi. Dɔnkilidala ni kumana ni fɔlikɛla kuma miliyari sɔrɔ. Allahu akbar. Est-ce que Maka hɔrɔn. Maka hɔrɔn. N fa de y'a fɔ n ye. Walahi. Ne de b'a f'i ye dɔnkilidala ni kumana ani fɔlikɛla o kun ti Mali la min delila ka miliyari sɔrɔ fɔlɔ. Ayi. A bɛ tuma ni bolo ka sɔrɔ a t'a bolo ani mɔgɔ minnu ɲɔgɔn fɛ a kelen k'a sɔrɔ a n'u de kun ɲɔgɔn fɛ. I ko di. Allahu akbar. Ale de y'o fɔ n ye. Anw wolo kɔnɔ an mɔr'o kɔnɔ. Tan. Ne ni n kɔrɔkɛw bɛ ɲɔgɔn ye. Walahi. A bɛ ne ni n fa ti kuma ye ka caya. Walahi. Ni n'a fɔra k'ale bɛ yan. Ne n'ale ka kuma telefɔni na. Walahi. K'a fɔ n den bɛ yan. N bɛ yan. N tɛ sini ma kɔnɔ o la. N bɛna n fa fo. Walahi. K'a barika da. Walahi. K'a bisimila. A b'a ka jamana kɔnɔ. A b'a ka jamana kɔnɔ. Cɛbase. A nana so. Naam. A bɔra so. Naam. A nana so. Walahi. Ne ye jeli ye. Naam. Ale ye funɛ ye. Ne ye jeli ye, ale ye funɛ ye. Tan. An bɛ jatigiw de kɔ. Walahi. Jatigi minnu an bɛ jatigi minnu nɔ ma yan. Naam. An bɛ jatigi minnu sababu la yan. Naam. An b'u fo an b'u barika da. Walahi. Olu minnu b'an valeur yira. K'an ka bonya yira. An fa danbe bonya. N'an karama ye min ye. K'o da kɛnɛ kan. Walahi. An bɛ Ala fo o la. Ka Ala kira barika da. Naam. Olu yɛrɛ fo o la. Naam. K'u barika da. Naam. Ne sen ka kuma in fɔ. Naam. Vraiment n fana sewara. Ne fana Sewara ni n fa ka sigi tan. Naam. A ka nin baro fɔ ka tɔnɔ ka kuma fɔ. Naam. A kɛra don min na a taara a terikɛ Sanga fo. Naam. Wallahi. An bɔr'o la. Naam. An bɛ ɲɔgɔn wele telefɔni na. Naam. A kan ka mun dilan an b'o dilan. Naam. Ni min bɛ conseil la a b'o fɔ n ye. Naam. N'a nana. Naam. A nana a fo. A bisimila. Naam. A nana a bɛ kun. Sa. A n'a fa ye a denkɛ bana bɛ yan. Naam. Ni jisuma kan ka taa san bitigi la. Naam. Walima ni min kan ka kɛ. Naam. Anw fana bɛ yan o kama. Anw y'an ciden ye. Naam. An b'o kama. Bonya kɔnɔ karama kɔnɔ. Allahu akbar. Jabate. Foyi t'a la yan. Ala n'a ka kira. Kuma o kɛra. Jabate. An wolola k'a sɔrɔ problème t'a la Abidjan yan. Naam. Mais bi k'a f'a ye problème foyi t'a la yan. Tiɲɛ don. Tiɲɛ don. Allahu akbar. Alhamdulillah, o tiɲɛ yɛrɛ de. Baara ma ban. Donc n ye fɛn bɛɛ n'a sira de don. Wallahi. Alhamdulillah, Tanminɛ ti fa n'a cɛ de ye nin ye. Fana sago cɛ n'a fa de ye nin ye. Donc an b'o de kɔnɔ hali sisan ne tun bɛ Guinée ne ni n balimakɛ de tun bɛ yen. Ne ni Seba de tun bɛ yen. An de y'a fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Tiɲɛ b'a nkalon. Tiɲɛ b'a nkalon. A fa ye min fɔ sisan a seginn'o kelen de kan. A y'o fɔ a ko a y'a ta. A ko nin ye ne ka dɔrɔgu de ye. A ko a y'a ta. A y'i jɔ. A ma min fɔ a y'a fɔ. A kan ka min kɛ danbe la a y'a kɛ. A fɛn fɛn kɛra ɲɔgɔn fɛ a y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. O de ko k'u kama. Ko Kamara. Kunun ni bi Ala ka sini fana di an ma. Naam. An bɛ dugawu de fana k'a ye. Ala min ye ni jɔyɔrɔba in d'u ma. Naam. A n'a barika. Naam. N'a dɔnni. Naam. A n'a nafa. Naam. A n'a sutura. Naam. Ala min y'o kɛ. Naam. An b'a ɲini Ala fɛ ko Ala k'a to san o san. Naam. Hali n'a kɛra siɲɛ kelen siɲɛ fila an ka sigi. Naam. Kɛnɛya kɔnɔ. Amin. Kana kɛ ni degun sigi. Amin amin amin. Kana kɛ bana sigi. Amin. Ala ka dugawu Hɛrɛ ye. Amin. Ala ni Ala kira ko sigi. Amin. Ala k'o kɛ Ala kira ko sigi. Amin. Vraiment nin fana diyara n ye nin fana ye siɲɛ fɔlɔ ye. Naam. Nin fana k'an sigi. Naam. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye. Ha? K'an sigi k'a fɔ a ye n ta n ka nin fɔ n den ye. Nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye. Alhaji Modibo. Allahu akbar. Dugawu kɛ dɛ. Nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye. Ka tila ka dugawu kɛ k'a d'a ma. Amin. Donc pour moi o ye a ye n bila n fa de place la. Wallahi. A ye Wallahi. n sigi n fa sigiyɔrɔ de la. I fana b'o yɔrɔ de la o. A ye n sigi a terikɛ de place la. Wallahi. Sinon anw ma se. A ko fajigi. Fajigi. Marakala fajigi b'a kɔrɔ dɔn. Marakala fajigi. Fajigi b'a kɔrɔ dɔn. Falajigi. I b'a kɔrɔ dɔn. Falajigi. Ni i nana a ka dugu la. Naam. A b'i fana. N'a taara dugu la a b'i fana. N'i nana a ka dugu la. A b'i fana. A b'i fana. N'ale taara dugu e ye a b'i fana. A b'i fana. A b'o de la bi jeli kama don cɛ la. I ko di. Kalan nali. Ba ka bɔrɔ. An b'a ta ni kelen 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 kelen. Ala ka si d'i ma dɔrɔn o de ka gɛlɛn. Professeur. N'i bɔra i ka jamana ka taa Bamakɔ. Naam. N'i y'a sɔrɔ a bɛ se k'i fana. N'a bɔra yen ka O ye n'i sɔrɔ i tiɲɛ ka ye. so a b'i fana. I ko di. O ye tiɲɛ ye. Ni jugu tɛ na makari tɛ na tuguni. Ayi. Siran tɛ na. Ayi. Yɛrɛ yɛrɛ tɛ na. Ayi. O banna o. An bɛ min ɲini Ala fɛ Ala y'o k'an yɛrɛ balo ɲɔgɔn na. Allahu akbar. Ah. I ye cɛ o cɛ da i ka balo kɔnɔ. N'i den m'a den da. I ye nkalon tigɛ ale de y'i da. I y'o fana fɔ. Baara banna o. Ale de y'i da. Problème b'o yɔrɔ de la. I ye cɛ o cɛ da. N'i den ma se k'a den da. Ale de y'i da. Ha. Don dɔ la. Ne kana t'o la o. Don dɔ la cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen a ka kalan ma taa yɔrɔ jan dɛ. Ayi. A ye hijibu damadɔ de kalan. Mais karamɔgɔ dɔ a bɛ kalandenw kalan. A ma taa yɔrɔ jan kɔ alikuranɛ na. A ma taa yɔrɔ jan. Mais a ye Ala tɔgɔ dɔ ta. Naam. Ni la fajiri salila. Naam. Ka se walaha ma. Naam. A bɛ don so kɔnɔ ka wuli fo midi. N'a bɔra n'a ye sali fana lasara sali ka fini sali. Ka safo sali a bɛ don so kɔnɔ ka wuli fo minuit. Musokɔrɔba dɔ y'a kɔlɔsi o la ko karisa e bɛ mun ɲini Ala fɛ. Naam. I bɛ mun wuli la wari t'i bolo tɔgɔ t'i la kalanba t'i la don o don i bɛ kalo wala i bɛ mun wuli la. Naam. A ko n bɛ ka Ala dali de ni n ka dɔnni ɲinini ye. Ala ka den di yan min kunna ka di ka tɛmɛ n kan n'a bɛ fisaya. Ha. O de ye koba ye o. Ko ba filɛ. A y'i t'o de la k'i t'o la k'i t'o la f'a ka dugawu ncinin don dɔ la, Ala nana jaabi. A muso nana jɔ kɔnɔbara la, denkɛ kelen. Denkɛ kelen. Allahu akbar. Denkɛ in balolen, a y'a bila ka taa kalanyɔrɔ la. Denkɛ taara kalan a kɛ i n'a fɔ kabako bɛ den na. N'a taara kalanyɔrɔ na, sɔnni o karamɔgɔ b'a labila ka taa kalanyɔrɔ. A tor'o la fo ka kalan ka dɔnni kɛ fo ka kɛ waliju ye. A bɛ san kibaruya dɔn, a bɛ kalo kibaruya dɔn, a bɛ don kibaruya dɔn, a bɛ mɔgɔ natɔ dɔn, a b'i taatɔ dɔn, a b'i ka kungo dɔn, a b'i ka fɛn bɛɛ fɛ. Fa in nana fatu. Denkɛ ye muso naani ta. A muso kelen kelen bɛɛ ye denkɛ kelen de wolo a ye, denkɛ naani. Denkɛ naani, a bɛɛ ye kelen kelen wolo. Muso kelen tun b'ale fa bolo. A kɛra muso naani tigi ye. Denkɛ de tun b'a fa bolo, ale kɛra denkɛ naani tigi ye. N ma tila, i y'a faamuya? Ale fa tun bɛ kalan ni karamɔgɔya niveau de la. Ale kɛra waliju ye, a ye kuranɛw durusi, a ye kitabu sɛbɛn, a ye fɛn caman kɛ. Mɔgɔ kun tɛna ale fa fɛ yen, dugu yɛrɛ dɔw yɛrɛ sigira dugu la ale kama, jama b'a kɔ su ni tile. Mɛ musokɔrɔba in bɛ yen, o bɛnna ale kɔrɔlen ma, mɛ a ma sa. Don o don a bɛ jama ci ka na sɔgɔmada fɛ ka na denkɛ jɔ, n denkɛ ni sɔgɔma. Ala ka tile hɛrɛ di, Ala ka mantɔrɔ ɲɔni. Ala ka sababu ɲuman k'i ye. Ala k'i sɔn, Ala k'i kɔrɔta. Ala k'i bonya. Ala k'i ka jama marali hakili d'i ma. N den, Ala m'a to k'i fa ɲɔgɔn kɔ. Turusina Bala Jabatɛ. Bala kɔni. Kɔri baasi t'i la? Denbaya dun? I ba dun, kɔri baasi t'a la? I balimaw bɛɛ? I Jabatɛ. An fa Sidiki nana bali, a nana wuli ka na fɔ bi koyi. Han? Kɔri bari belebele. An nana bɔ Abidjan yan, jama b'a kɔ ye, a tɛ se ka ye, a bɛ hôtel Ivoire la, bɛɛ tu b'a kɔ ye. Nka a fɔra ko ne bi yan dɔrɔn, a ye mobili ta ka boli ka na a lajɛ. N nana de. Han? Bala, Bala, nin diyara n ye koyi. Bala, nin bonyana koyi. Nin kɔrɔ de ye n bɛ n fa valeur jira diɲɛmaa na, n b'a bonya k'a bonya cogo jira diɲɛmaa na, k'a bonya cogo jira ɲɔgɔnnaw la. Han? N bɛ dugawu de kɛ n denw ye koyi, n bɛ dugawu de kɛ n denw ye, ne bɛ dugawu de k'a ye. Walayi, n bɛ dugawu k'a ye. Mɔgɔ bɛ dugawu kɛ sogoba den de ye, Ala ka si d'a ma. Mɛ n'i ko Ala ka barika d'a ma, i ye nkalon tigɛ, a ni barika nalen don. N bɛ dugawu k'a ye, sogoba denw, Ala ka si d'a ma. Dɔ fara barika kan. Aw Jabatɛ. N'i ye samadenni ye kungo kɔnɔ, n'i ye samadenni ye kungo kɔnɔ, n'i bɛ dugawu kɛ, i b'a fɔ ko samadenni, Ala ka si d'i ma. Mɛ n'i ko ko Ala barika don a la, ani barika wolola. Jabatɛ. Ala ka barika don aw sɔrɔ fɛn na, ka barika don aw ka kura fɔta in na hali bi, ka barika don aw yɛrɛ la. A ye n bonya, Ala ka n'a bonya. A ye n dɔn, Ala ka n'a dɔn. Ala ka si caman di aw ba ma a kɔrɔ. Ala ka kɛnɛya di aw ba ma a kɔrɔ. Ala k'aw yɛrɛ kan bɛnnen to. Ala ka dɔ fara a ka hinɛ ni ka ɲɔgɔn na, ka dɔ fara a ka ɲɔgɔn kanu kan. Ala kana sitanɛ don a ni ɲɔgɔn cɛ. Ala ka barika don aw fana kɔ n'a ɲɛ na. Ala ka den d'aw ma min ka wusa aw ye. Jabatɛ. Ni ni denw bɛ yan. Ni mɔgɔ jɔra min na. I bɛ segin a kan. An bɛ yan. Ni i mago bɛ ji la. Ni y'an wele hôtel la, an bɛ ji san ka na d'i ma so kɔnɔ. Ni mɔgɔ mana jɔ min na, an bɛ yan. Kana gasi k'a fɔ fana. K'i den bɛ nin yɔrɔ la. Occupation tɛ yen. E tɛ se ka fɔlikɛla wuli yan dugukolo kan ka ne balolen to yan ko ka mara ko tilemani a tɛ se ka kɛ. Jabatɛ, a bɛ fɔ ten de o. O tɛ se ka kɛ. N'a ma nin fɔ. E ni tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ la. Ko o kɛra, o de y'a kɛ. K'a dilan k'a lase. Sira o sira la. A kɛra ne fana ka sira ye. Walahi nkalon t'o O ko mana bɔ yan fana. Ala barika la, n'i bɛ yan. N'an bɛ se ka taa yɔrɔ min na. A tɛ taa ni bɛɛ fɛ yen. N bɛ k'a fɔ kun min na, n b'o fana. I b'a dɔn o. Ni Ala y'a latigɛ. Ale de b'i kalan. An b'an fa bila ɲɔgɔn. An bɛ taa. Ale de b'i kalan. O de ye. Tan don, Jabatɛ. Jabatɛ, Jabatɛ. Ala k'an dɛmɛ. Amin, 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 amin. Amin, amin. On est là, on est disponible, il n'y a pas de problème. Sois les bienvenus. Il n'y a pas de problème. Vraiment, sur ce, comme Choukora, baro fa tɛ sunɔgɔ mɛ. Nana aw ko ka ca. Non, problème t'a la. I fa mana dugawu kɛ k'i kanu. Naam. I ba mana dugawu kɛ k'i kanu. Naam. N'a y'a sɔrɔ i yɛrɛ ma jɔ a jɔyɔrɔ la. Wallahi. A bɛ dan dugawu de ma. Ta. O dugawu ti kɛ barika ye. Wallahi. Maka hɔrɔn. Barika ni dugawu kelen tɛ. Tiɲɛ don. Mɔgɔ fa tɛ se ka barika don i la. Naam. I ba tɛ se ka barika don i la. Naam. I fa seko ye ka dugawu k'i ye. Naam. K'i kanu hɛrɛ. Naam. I ba seko ye ka dugawu k'i ye k'i kanu hɛrɛ. Naam. Ka yɛlɛma ka kɛ barika ye. Naam. Ala de b'o minɛ i yɛrɛ ma. Kamara maka hɔrɔn. Ala de b'o valide. Maka hɔrɔn. I fa ye dugawu mun k'i ye. Naam. I ba ye dugawu mun k'i ye. Naam. Ala yɛrɛ de y'i ka dugawu yɛlɛma ka kɛ barika ye. Ta. Tiɲɛ don. Wallahi. Maka hɔrɔn. O de y'a to mɔgɔw ko dugawuden ni barika de ye. Naam. Dugawuden ye bangebaaw bɛ dugawu kɛ maa min ye. Naam. Mais n'a validera a bɛ yɛlɛma ka kɛ barika ye o Ala nɔ. Tiɲɛ don. Ko n'a validera. Maka N'i hɔrɔn. ka dugawu validera a b'a kɛ barika ye. Wallahi an ɲa bɛ kuma la. An ɲa bɛ. Mɔgɔ si t'a fɛ mɔgɔ si k'i dan. Tiɲɛ don. Tari. Mais denwolo cɛ. Naam. O bɛɛ b'a fɛ a denkɛ k'a ta. Wallahi. O ye tiɲɛ ye. I b'a kɛ dɔ tigi. Wallahi tan don. To mun ɲani. Maka hɔrɔn. O de la bamananw ko den bɛ kɛ saba ye. Naam. Ka dɛsɛ i fa ma. Naam. Walima ka kun i fa la. Naam. Walima ka tɛmɛ i fa la. Tiɲɛ. A kɛmɛ saba bi duuru i banna o kuma la o. Tan don. Solikanja ko. Naam. Ko Manjugu mun jawale kɛra tɛmɛ fala ye. O ye Segu Ture ye. Naam. Nin den fana kɛra tɛmɛ fala ye. Wallahi. Ayiwa Tumani yɛrɛ de y'a fɔ de Tumani sigilen filɛ. Maka hɔrɔn. Maka hɔrɔn. Jabate. N'i tɛmɛna hali kɔrɔkɛ la man d'a ye. Ayi. N'i tɛmɛna i teri la man d'a ye. Ayi. Mais cɛ bɛɛ b'a fɛ i denkɛ ka tɛmɛ i la. Ta. Hali o la Ala ma sɔn ka den bɛ kun a fa la. Maka hɔrɔn. Bɛɛ ka dugawu ye den ka tɛmɛ na. Wallahi. Ala ma sɔn ka den bɛ kun a fa la fɔlɔ. Wallahi. Kuma tɛ ka tɛmɛ na. Ta. Jabate. Kamara maka hɔrɔn. Tɛmɛ fala Jabate. Ayiwa Tumani yɛrɛ de ye filɛ ka nin fɔ dɛ. An y'a bɛ Tumani la mais an y'a bɛ nin na. Ne ni fa jɛra a ka finɛkɛ de ye. Wallahi nkalon t'a la. Bilahi nkalon t'o la. Mɔgɔ bɛ kuma caman fɔ ne tɛ kuma caman fɔ mais a ka finɛkɛ de ye. Nkalon t'o la. Ta. O tiɲɛ. I ma nkalon tigɛ o. Wallahi a ka finɛkɛ de ye. Mais nkalon t'o la o. E ka bɔ o tɔrɔ la sisan finɛmɔgɔw bɛ yan n bɛna fɔ. Ɛɛ. I mana ne fo maakɔrɔbaya kama dɛ. Ayi. N bɛna fɔ de k'i b'i fa fɛ n fa de ye ka taa. Tan don. O ye tiɲɛ ye. Mais nkalon t'o la. Ɔ bamananw ko tuguni ko dangaden fa teri t'a teri ye dangaden ba teri t'a teri ye. O kumana dugawuden fana fa teri y'a teri ye dugawuden ba teri y'a teri ye. Kala jula sangoyi. Kala jula sangoyi. Don dɔ la. Naam. Dɔnni kalan. Ya. Ani hakili ye ɲɔgɔn fɔ. Naam. O kɛlɛ la hakili ko ko non ko nafa bɛ ne de la ka tɛmɛ e ka kalan. Naam. Dɔnni ko hakili ma e nkalon tigɛ nafa bɛ ne de la. Babula ye fɛn fɔ an ye de an bɛ mun mɛn dɛ. Hakili ko dɔnni ma ne de ka fisa n'i ye. Naam. Non dɔnni ko hakili ma ne de ka fisa ni e ye. Naam. Hakili ko dɔnni ma ne de bɛ kodɔn ka tɛmɛ e kan. Naam. Dɔnni ko i ye nkalon tigɛ kodɔn yɛrɛ ye ne de ye ne de ye dɔnni ye. O ye tan de ye o. Sɔsɔli t'o la. O sɔsɔli guwanen. Naam. I bɛ munajɛ dɔn a bɛ yaala misiw nɔfɛ. Munajɛ. Awɔ. A fɔ an ye dɛ. A taamana ka na dɔnni fɛ yen ko dɔnni ka wari de bɛ ale la. Naam. Ko ale ba banna. Yo. K'a bɛ taa ba ka janaja kɛ. Yo. Mais olu ka janaja. Naam. U bɛ dɔn de kɛ. Naam. Suko la n'i nana suko la olu fɛ. Naam. I yɛrɛ bɛ bolomafara dɔn kɛ olu fɛ. Oh. Ko ni suko banna. Naam. Bolomafara minnu bɛ d'a ma. Naam. K'a bɛ na dɔnni ka juru sara. A kɛmɛ saba bɛ min kɛ Kamara ma ka hɔrɔn. Dɔnni ye wari di munajɛ ma a taara ni wari ye. Naam. A taara ba janaja kɛ. Naam. Janaja wulada. Naam. Dɔnni ye hakili wele. Naam. Ko n'an ka taa ɲɔgɔn fɛ mun n'an ye ka juru ta fɛ. Naam. A ko a ba de fatura. Naam. Ko n'a ye bolomafara sɔrɔ a bɛ sara. Naam. N'an ka taa an yɛrɛ ka taa an ka bolomafara dɔn kɛ. Naam. N'an taara jama ka wari di yan n'o wari banna bolo n den ka wari sɔrɔ. Naam. Kamara ma ka hɔrɔn. Dɔnni ni hakili wulila u taara ɲɔgɔn fɛ. Naam. U selen. Naam. Mun n'an ɲɛ bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ ye poids kelen ye u bɛɛ kundama ye kelen ye. Iyo. U bɛɛ farikolo jɛlen don. Naam. Dɔnni tununna. A b'a dɔn ale ye wari di munajɛ kelen ma. N'a ko dɔ ma ko karisa nana. O b'a fɔ e ye joli ye. E ma taa juru ta wari ma deli k'i yafa dɔn. A ko kɛra a bɛ taa kelen fana kɔrɔ wa n'ale filɛ nin ye. O b'a fɔ e ye joli ye. E ma taa juru ta ne fɛ sa k'i ba sara. A ko non ne ma deli k'i yafa dɔn. Munna y'o k'a la f'a kɔnɔ banna ka n'i sigi. Naam. Naam. A nana hakiliba kɛra cogo di?